Alhamdulillah Rabbil Alamin. Bon André. Koko mono fola. Ko chugudi. E ka baran ya lawa bi jodo no la timere. E kano fole. Ka joera muna. Nache na mai sen sur ma ga chugudi. E ki se fla di bro. Tumba ko dia donner les pieds pour s'en servir. Au procès d'Anguilin, quand tu as fui, comme Dieu a donné les pieds pour s'en servir. Oh, gars. Oh. On va regarder. Regarde, tu souris comme lui. Souris comme lui, Tanya. Antifalisa. Antifalisa, il faut faire ça. Antifalisa, c'est mon coup. Non, c'est solution de tout. Mais c'est antifalisa, mais falisa. Ni ma falisa, il faut ça. Ni ma sauce, il can négocier ça. Ayo. Anatanda ka ko bi jarabu. No seti bolo. E ya le mini bi senfa. Juru ko no ga garandere ndere. Na sikotola. Ogani angana nyo nege. Juru garandere ayere. Kunu ki woro funante mo aklisi ko suba tola. Ayo, alaga ni mandom. Necessitaire mbolla ko fana dimina ko lu barajo. So ko ne ansara. O ko am fatura. Fana gɛlɛyara dɛ. A gɛlɛyara kojugu. Dɔɔni min bɛ ka na o tɛ ka boli kɛ ni fɔra ko olu yɛrɛ fana n'olu ko k'o tɛ na n'a ye bilen. Komi u sera ni ye o fana ye tiɲɛ mais an ka to a la. Ayi hakili la n bɛna fɔ fɔlɔ ka kuma in de ko in gɛlɛya yɔrɔ journal dɔw yɛrɛ y'a sɛbɛn. Abubakar Siriki fɔ wa. Ale ye laseli dɔ kɛ bɔlɔlɔ kan. O de kɛra sababu ye ka chauffeur ninnu ladimi. O ko dɔw b'a lawuliya kama ka a fɔ ko u ka mobili ma ɲi ko jɔ kungo kɔnɔ ka la k'o taji feere juguw ma ale y'o fɔ. Olu dun ni bɛ bɔ o ma ɲi. Olu dun ni bɛ bɔ. O ma ɲi. Ka boloko ma ka ca. Ma ka ca dɛ. A ko ma ka ca. Mais a nɔgɔba y'a la an ka tɔ la ma. O ye tiɲɛ ye. O de k'i ma ko kungo juru gɛrɛntɛra kojugu. Bamanan André. Kɔrɔbɔrɔ zana dɔ bɛ ko ale ye kelen ye mais ale ma ko kelen da. O ye tiɲɛ fɛn bɛɛ fila fila bɛ yen. N'a ka di o sa ka go. Voilà. Ni waritigi ani fandan setigi ni sendan tɔɔrɔ ani sɛgɛn hɛrɛ ani bɔnɛ diɲɛ b'o cogo la. O ye tiɲɛ ye. Donc kɔrɔbɔrɔ zana dɔ ko ale ye kelen mais ale ma ko kelen da. Ale yɛrɛ kɔfɛ fɛn tɔ bɛɛ lajɛlen ye fila fila ye. Ayiwa mais bamananw ko dusukasitɔ ni ko a ka fiɲɛ filɛ k'a bɛ kule. O ye tiɲɛ ye. O ye tiɲɛ ye. Ayiwa ala ka kisi. Mɔgɔ min dusu man d'a la. Dimiya dɔ de bɛ dusukun kɔnɔ fɔlɔ. O tɛ tiɲɛ ye. Walasa ka se ka fiɲɛ bɔ ka se ka ko dɔ tasuma fiyɛ. A ka gɛlɛn. A ka gɛlɛn. Mɔgɔ min tɔɔrɔlen don ka ban. A ni ko ɲɛnamaya ko dɔ dilan. Ma ka ca dɛ. A kuma ka ca. N'i bɛ jija i ti dɔwɛrɛ foyi sɔrɔ dusukasi ko. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Amina. Bisimila. Ayiwa bi ye ntɛnɛn ye. Naamu. Octobre kalo tile 20 don san 2025. Alaye fasiribaw sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ kumaba ka ɲɛfɔli dɔw kɛ mɔgɔw ka se ka faamuyali sɔrɔ ko dɔw la. An ka taa lesɔr la. A kɛn bɛ ka tasibila kɛ ka ɲɛsin docteur Sumana Sakɔ ma yan. Ala ka hinɛ a la. Ala ka hinɛ a la somayɛlɛmana. Ka dayɔrɔ suma. A suturaliw kɛra sibiri tɛmɛnen. Naamu. An bɛ taa lajɛ kaburudo la. A kɛra mabɔ ka dayɔrɔ ye. Awɔ a bɛ san 75 ko Ala de y'o se Ala de y'o cogoya d'a ma ko balo dugukolo in kan. Naamu. O kumalen don a ka ɲɛnamaya kan yan. O kɔfɛ ko
Mali b'a fɛ ka Turki ka misaliya sɔrɔ ɲamako baaraw kɛcogo la. Non. Ɲama tɛ Turki, ɲama tɛ filifili n'olu b'a la ka kɛ cogo min na. Wa baara. K'u b'a fɛ ka o ɲɔgɔnna fɛɛrɛ tigɛ. Ok. Banankɔrɔ. Naam. Sabe n k'a fɔ kɛlɛcɛw ka kalanso min bɛ wele ko sous-officier, école des sous-officiers. Ko kalanden 740 olu ka kalan banna. U yɛrɛla drapeau na. Naam. Tourna UFOA ni UFA ni o ye denmisɛnnin minnu si tɛ se mɛ san 17 kan olu ka kani warawalaliw. Ale ko Senegali wulila kɛ jɔn ni jɔnjɔn ye. Jɔnjɔn wa? Senegal kalan na bɛɛ. A bɛɛ? A bɛɛ. U taara ni jɔnjɔn ye. Meilleur gardien, meilleur joueur, meilleur buteur. Mun tora? Tiɲɛna. U taara n'a bɛɛ ye. Ne jumɛn? Midi info. Midi info gudi. A sɛmɛntiya k'a fɔ ko Docteur Sumana Sako ale kun ye faso kanuba don min ni ma jamana baara bila foyi wɛrɛ bila jamana baara ɲɛ. Ko misala ɲuman don farafina kɔnɔ. Ko a soma yɛlɛmana tasibila kɛlen don ka ɲɛsin an ma yan nɔ. ASEPLA. Ko Boubacar yɛrɛ ko ye min ye ɲɛmɔgɔ ye. Ani a ye tɔnsigi kura kɛ, tɔnsigi fɔlɔ kɛ ka ɲɛsin fasiri gafe ɲɛmɔgɔw ma n'o directeur de publication ye. U ka baara boloda. Ko sɔn kɛra a ma k'a fɔ baara bɛ se ka kɛ ten. Tubarikala. Nouvel horizon. Ko Segu sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔw farala ɲɔgɔn kan k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'u ka fɛɛrɛ kɛ taji ko in na, taji ka se Segu teliya la. Sabula ko baaraw jɔlen don Segu. Siga t'o la. Silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw u ka tɔn fila min bɛ wele ko conseil islamique ani limama. Ablaye k'u ye laseli dɔ kɛ, laseli min kɔnɔ u y'a ɲini jamanadenw fɛ ko mɔgɔw ka muɲu. K'an ka ɲɔgɔn minɛ ani an ka to Ala kɔ. Ko fɔ waati jumɛn Bina Jara bɛna taa ɲɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ jamana in kɔnɔ de. Walahi. Ko kuma jumɛn u bɛna se ka dankari kɛ Kamalen na. Ayiwa. O kɛ teliya parce que a ye n tɔɔrɔ. Ayiwa, kuma ka ca dɛ. Bon ko i balimakɛ don. L'indépendant. I balimakɛ don. Taa kuma fɛ. Ne balimakɛ tɛ dɛ. Aw bɛ to bɔ kɔlɔkɛnɛ o. Kɔlɔkɛnɛ don o wari kuma ko i balimakɛ kana sira. Ayi dɛ, a fɔra ko Kalifa Bugu ka de. Kalifa Bugu bon. O ni Kolokani tɛ kelen ye dɛ. O tɛ kelen ye. D'accord. L'indépendant. Ayiwa, n y'a faamu. Ne tɛ Bina dɔn. O y'i jɔ ye. O y'i jɔ ye. Awɔ, n t'a dɔn dɛ. I t'a dɔn, i t'a bɔ yɔrɔ dɔn. I t'a bɔ yɔrɔ dɔn. Indépendant gudi. Kuma in y'o de. Ko ɲagili min kun bɛna Jara transport kan jatigɛ walikɛlaw fɛ, o bɛ ko ɲagili wulila ka bɔ yen nɔ. Nka ko sariya fan dɔw b'a fɛ ka boli, u b'a la fɛ ka sariya fan dɔw boli malidenw kan. Min bɛ tali kɛ an ka jamana so ko ɲɛmɔgɔ somɔgɔw ko ACSA. Ablaye k'u kɛra sababu ye ka taa ni Mali sankɔrɔ, Mali kunkɔrɔ ta kosɛbɛ farafina gun kan. Ni an ka soko fɛɛrɛw ye Ablaye. Tubarikala. Le soir de Bamako ko Bamako wula. Ko Sinakɔrɔ ye Jalaki bi Abubakar Sidiki fɔba kan. CNT mɔgɔ don. A bɛ kuma kojugu. K'u ye baara, u y'u ka baara yɛrɛ jɔ ka sababu k'a ka kuma dɔw ye. Abubakar bɛ kuma kojugu. Ko
fo wati mina ni segasegelu da la ka nyesa ka kuma numa a tiana galo kan do no kara wati na kolu so ka barada mena d'accord uto kuma do fo ko bomma da geraire la e kishi ko do ma sikatola kishi ko chama ere ma do konga mi kuma be fo ndabe ko bela ini karati bane sikatola aywa maître Mundagatal ale tasibla ke kanyeshi suma sakoma oko faso kanuba bakundu mi bara keni sebeni timnanjaye oko modo mini amason fiu aka kunle na oka jegen fiu wako mogo jelen kunda kunde ko fekelu ni kunogole ko nuna oko la kulukana mo fana ninja wana nyemo nyo fam oko bintene na ko bara bidamne nam mimi talike sigu shifina ko wa nyine ka foko taji ka se sigu tila telala ote ko gele abe kula la kana mbala mimbe sina ko ho conseil islamique ye wele ke ka fo jamana de belajele ka wele ki sigu ka kula ayuba l'indicateur de nouveau ko Abubakar Siriki fomba ye ya fayini molu bollo fe ani maldon fe fe chauffeur kelen ko ka kewra di ka foko le baraju na nyabe yini ka fo ya ka sa de la ka kuma chogo koroshi afo ya ne ko oyo akilla kuma me kuma chuno koloshida suno ni jara gilinga juguna ble sikatola demane ngoro na foro ko mado ko ta de jati ko le kala deme ma jugu do la akajunu ko jugu e bone ko monde jawale def no joro na le manga ni kuma manga mal da ko no asro dalu tableau festival nord du Mali ndam korove marabulu ka nyon kumbe sigun dongo siraka ko abul dola nyina ka bla novon ko kle woro ka sia kle kono toma bon hoya mere fondamentali ke jara transport ko le ko raddi ka foko bindene ku e baradamne sajula sanuboro la ka ira la ka foko do fralu ka sorokani kamayatla wolo flamboyan ko e même tali ke warmugo dollar wori ba bisawani nanni kemeshi ndam ale ko munana ma dollar jawan me pawni kene ba kasinu le malien ale ko jate wala kelo ko nyamo do dangari kara wulula daeshi nyamo do la kana sawati bofe ndam ibaye ka foko tajigo kala misina Musa Sanjaro kale wala do kon kajira ka foko tebbe anika fere do fana foga fleke mira fana mtalike pale la culture mota Amadou Ambatibala obe ku ajira ka foko se hore million bi kono do ko mata tasrafe conseil économique, social, environnemental et culturel. Ube la ku nyesi kusube kunyo ma si dala mugo nwoche. Tubarikal. So wadana kuna filtri kwa wani. Alhamdulillah. Alaka kunyo andamo. Amina. Kajamana basigi. Amina. Ka famo so hakliman na mumbi se ka barake jamana wudem ko hero koso ala ko ke parce que jamana dem ko ni kinyere mulunyu sabali kene amunyu na ansabal da fanga koro fanga ganga don wati kungurni na ansegelen do digo bi jamana dem ka ku senfa ku chesiri ku wuli ku jo
ka do fara cesirika pour que mon be kesisa fu kasira la ya na kedde mateme ole ne bisa ko ka bi chamanya fo enda mena jama do ma mo yude ko voilà c'est que tout mo na la ka ko enda mena voilà Maman André yoro be Bamako va former place OMVS Bodo OMVS place OMVS Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal. Avec Bako Fede. Avec Bako Fede. Avec Bongo Chamanchela, Bongo Gora. Aïe. Avec les bitois Nazanga. Il va y avoir un voir avec les toula. Place OMVS. Le Milan Fouessi Binado. Le 20 octobre 1992. 10e anniversaire de l'OMVS, Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal. Les 3 chefs d'État du Mali, Alpha Omar Konaré, du Sénégal, Abdou Diouf, et de la Mauritanie, Mouya Ould Sil Mohamed Taya, procèdent à l'inauguration du barrage de Manantali et de Diama. De même que la pose de la première pierre de la centrale hydroélectrique de Manantali. Ce même 20 octobre 1992, à Bamako, capitale malienne, le premier ministre de l'époque, Younous Touré, inaugure la place OMVS, ancienne place Gondol. Donc Younous Touré à Yorokurumokali. Voilà, on va faire Gondol. Ni bora monument de l'indépendance là ni ko be jigi kana du kono suku bala yorom po be fondi so ferla be romina o de place OMVS la pene ferla kono yorena ou bien pene kollo de abebe ni bora pharmacie la pharmacie Avenue Moussa Traoré CMP non, moi c'est l'église Bama. Ngo ni bora monument de l'indépendance là, c'est monument de l'indépendance non. Ni jigna dugu kono, iko bita skubala. So nani ni ngonkumbe. O selegena, yoro korle lo de place va investir. Sira folo bi bo ministre de l'éducation dala. Katame église ba beno e bon ko église bo rende bon ko église ya ak nagi ko église ba ya famisa kana teme balmali korola kata oron point voilà asra don tita e kristo ka dola wa tirdoni oui ni teme na kata voilà maintenant si on se rend l'avenir Moussa Traoré l'avenir de la nation, l'avenir Mamadou Konaté, ou le Dunani, on se revoit beaucoup place OMVS. Mais bon, ma koroba va faire place Gondol. Il faut bar Kumba fait, comment on appelle, Nima Belizaka Hotel fait, Kanaï Joe, Oyrola. Tony, viteme, pharmacie populaire d'Ala, le contrôle malien des papiers, Ibn Joe, Oyrodala. Doni ibibo ministre de l'éducation na ibiteme gana Carrefour des jeunes na ibiteme Barmali Korola ibiteme Feka ibna ijo oral voilà Yorodo be a delendo ko office malien de l'emploi d'œuvre bebodo abo Yorodo au des places OMVS et à la place OMVS il y a l'avenue de l'OIA l'avenue de la CEDEAO Toumbé. On est passé qu'à Bola. Ambola, c'est là. Assumé Ambola. C'est ça, l'avenue de la CEDEAO, c'est l'avenue de l'AES. Allez, les vidéos, pont flanant là, catafo aéroport là. Ni c'est la Chamantia là, ni te venez changer le camp. Il faut la place AES Fanabéo là. Il y a maintenant l'avenue de l'ONU, de l'OIA, au bout d'amener parler de la critique d'Ala, Kazabla faut à Adembak ou Sulandagala, autour d'Afrique. Voilà. Il y a femme aussi ça? Il y a femme. Une chaîne Baradi. C'est tout le monde dans le garde forum.
adu chekani gal ko yara ni woni ni yusra ni asu du jole tona ala hali masala ko ni jor Le flash. Le flash d'information avec la rédaction de Clédou Info. Premier flash du jour avec garde-corps à cette foulée Samake. De la 3e édition des Journées ouest-africaines de l'audit interne, une rencontre annuelle qui a Ouest. La rencontre de 2 jours s'est tenue du 16 au 17 à Bamako sous le thème l'audit interne, levier de performance et de durabilité des organisations publiques et privées. 2e édition du Festival Nord du Mali, elle se tiendra du 6 au 9 novembre à Bamako. La conférence de presse de lancement a eu lieu ce samedi au Centre international de conférence de Bamako, CICB. Le thème choisi cette année est les médias sociaux face à la propagande. Hors de nos frontières, le Kenya a rendu un dernier hommage hier dimanche 19 octobre à l'une des figures les plus marquantes de sa vie politique. Raila Amolo Odinga, ancien premier ministre et opposant historique, a été inhumé dans sa résidence familiale. Âgé de 80 ans, il est décédé mercredi dernier en Inde. La cérémonie solennelle a été marquée par des honneurs militaires, dont une salve de 17 coups de canon. Il repose désormais aux côtés de son père Jaramogi Oginga Odinga, héros de l'indépendance et premier vice-président du Kenya. Des dizaines de milliers de manifestants ont envahi les grandes villes des États-Unis pour exprimer leur opposition à ce qu'ils appellent le régime autoritaire du président Donald Trump. Les manifestations baptisées No King ont donné lieu à plus de 2600 rassemblements, notamment dans les villes comme Washington DC, New York, Los Angeles, Boston et Portland. Les manifestants accusent l'administration Trump de subvertir la démocratie par des actions politiques récentes telles que des remises en cause de la Constitution en ciblant la citoyenneté des naissances et des raids sur l'immigration. Sport football pour terminer, le Maroc triomphe en finale du mondial U20. Il a créé l'exploit hier soir à Santiago au Chili, battant l'Argentine à 2-0 en finale de la Coupe du Monde U20 grâce à un doublé de Yassir Zabiri aux 12e et 29e minutes. Les Lionceaux de l'Atlas ont dominé l'Argentine, 6 fois championne de la compétition. C'est la première fois que le Maroc remporte ce tournoi, une réussite qui marque l'aboutissement d'un parcours exceptionnel. C'est tout pour ce flash. Merci à toi. Parcours exceptionnel pour le flash. Le prochain rendez-vous c'est à 10h. Mais tout à l'heure, c'est la reine du rime, Mariam Sangaré, top de l'art. Moi, je vous souhaite une excellente journée, une très bonne semaine. Le rendez-vous, c'est ce... Malien Mouniona, Malien Savalila. Aïe Mouniouke ka Savalike. Maintenant, allez au monde sans faire un mot de mes halibikayele. Mais je pense que souvent, il faut écouter. Un message c'est de proposer qu'un hakil n'a dit, qu'un conseil ou dit. Mais biofana kele no gele ya bade malikon nana. Ni i hakil na fo na mata jamaji mesera fe wafo ko o faso de njugui. Du coup, avec un cohésion sociale, avec gele ya bade do ou la follow. Donc, moi, c'est la proposition que, et pourtant, stratégie, mon bekata sans fait, ou te ka abouti et on la fiali, je ne vois pas maintenant comment on peut faire un demeke.
Parce que n'est témoin vrai là, de mettre c'est de proposer. Oui. C'est de donner des conseils à Ralamé. Maintenant, on sort mi fo. Al murata foni ngani ajugai me kabit la ke kololo were e makafara de gumbe kan ha. Chama mi ida tugude. Sinon essentiel ko yin amase akuma ka fo. Nya dimine dobi kono dimiteo. Oui. Des gens passent la nuit dans les stations. Akuma te fo. Et mite moro rassuré akola baksi ya fo. Ama communiquer ye ka fo mime en rassuré ka fo ko amena yoro ravitaye ni chugoya la munde be se ka get chugo mina moro be se ka essence soro ni be communiquer ni moro ye abedo bat ki ka gele la. Je ne dis pas que avec fort et décision ta dron ko yoro ravitaye yoro ni ke le begasta et essence soro mais kuma la ni afo moro abu apaiser mais aussi de terraquet. Et c'est ça le problème. Donc, entre ce cas, on y a tout kobekan, kato tinto, kasoro geleabe anka. C'est très très compliqué. Mounon ne sabali koni au kera. Hala asit sega fongo mounyu. Ayere ba foko geleabe mo moununa. Ayere ba foko maga. Ni dan e maliente ni odine. Voilà. En tout cas, la solution de la diable, nous t'a fait au point là. Sinon, non, il n'y a pas de honte. Moi, j'ai dit. Il faut travailler. Ni bikon kemen, abla situation mina. Ni bikara ta kusa muso washinga ta. Nous mara pour pratiquement. Yamana bijo. Bon. Comment de Yamana bijo. D'accord. Dans tous les cas. Dans tous les cas, réglé. Moi, je dis. Circulation. J'ai dit même les cartes de voyage. Réglé. Donc, en fait. Ningongo Sotarama, ça c'est ici, dans la ville. Nima et tellement soro essentialité est retenu. Je sais qu'à Ijigida ou Luka. Ça c'est dans la ville ici. Mais Alibi, Sotarama, il va compter circulation à AT. Il est tellement d'État. On va faire quoi? C'est la Taraya en fait à Rajan. Parce que l'essentialité est essentielle. Donc, la vie est compliqué. Pratiquement la vie est bloquée. C'est l'économie même qui est bloquée. Voilà. Mais si l'économie est bloquée, le pays est bloqué. Et puis à chaque fois, c'est vrai que mais tiens, voilà. Moi, je veux dire, il faut chercher les solutions. Il n'y a pas de honte à un moment. On dit chacun défend ses intérêts et l'intérêt de son peuple. C'est ça. S'il faut négocier avec ces gens pour qu'on trouve la paix, pour qu'on laisse, ou laisser les camionneurs aller négocier eux-mêmes pour passer, parce qu'ils ont juré, ils disent chaque fois que non, parce que c'est ça aussi il a fait, il faut dire la vérité. Hein. Ils ont dit, chaque fois que les convois seront escortés, ils vont l'attaquer. Chaque fois que vous allez escorter, on va attaquer. Et ils l'ont fait 3 à 4 fois. Voilà. Maintenant, on commence à placer des mines. J'ai dit, voilà. Donc, s'ils disent chaque fois qu'on va escorter, on va attaquer, on doit changer de stratégie. Il faut négocier. C'est pas une honte de négocier. Moi, je vais dire aux gens qui disent que non. Pour l'intérêt du peuple, pour la stabilité, rien n'est trop pour la paix et l'unité de ce pays. On peut négocier. Si vous ne pouvez pas négocier, laissez les gens qui ont les pétroles aller négocier avec eux pour passer tranquillement, pour qu'on puisse trouver la tranquillité et ravitailler Bamako. Ce n'est pas une faiblesse. Et continuez votre guerre en libérant le pays. Mais il faut aussi savoir que la vie ne s'arrête pas à Bamako. Les régions, c'est pire. Mais, attends, pour que ça arrive aux régions, là, il faut que ça passe par le Bamako. C'est ça le problème. Au bas de la mer, en fait, il y a de ces régions, par exemple, Kouchala. Tu n'es pas obligé de venir à Bamako pour ravitailler Kouchala. Mais c'est compliqué. C'est compliqué. Il faut qu'il y ait un très bien. Bien. Amba hagli jagobo fama fana ko hagli jagobo ko wili gujo. Na conclusion mi premier ministre Thomas ko essentiel yoro. Comme ta yini kana ko anba attaquer la kana ko zigma kono. Bien. Bien. Mamadou Sissoko, bon bateau boulot. Chemin de fer.
On doit aller au Kumoke. Moi, ben, qu'il a blé. Alors, Kalos Nani, Kalonande fait de fouiller. Ah, ouais, donc, peut-être, moi, qu'il y a. Ah bon. Moi, ben, toi, ya. Ah, ben, c'est qu'on le fait de foyer. Ah bon. Moi, bon. Moi, t'es où? Moi, ben, qu'il est où? Ça, c'est mon problème. Nous, on a pour dire, comment qu'il a tout, tu as blé, à beaucoup de faux. Comment qu'il a tout, tu as eu de faux, moi. Problème, fanaté, à beaucoup de faux. Il faut boire mon faux. Oh, ouais. Comment t'es non, faux. Mieux vaut que qui dade, il y a des parce que moi, j'ai l'impression qu'ici, on met et charrue avant les bœufs, en réalité. On ne peut pas communiquer. Follow à fort à dia amenanike alors que disposition faux chimata ay niko kalonani ni kalonan temene wili kana do ayani kalonani che muanga ke follow voilà et sera et délai di mo madoron kalonani kon nana mina sojo ka soro terrain timbulu boke chogodi c'est vrai que terrain be se ga sa jona et tout mais go soro moyen de rassembler les warro be bulu mi me terrain soro ka joli ko nyene bo kalonani kono ke ala ga nyondam mais kalonani sera ni masaya ke itla bo ka foyer ah mo kalonani ngba ke ma masaya ke let mba fekere wori be metera bien akaiza kuma nyena manta kono bien merci beaucoup non moi je dis rien voici le mot du jour vous allez comprendre le mot ça en parfaite harmonie avec ce qu'on dit la résipiscence R-E accent aigu S-I-P-I-S-C-E-N-C-E résipiscence. Ça veut dire quoi? Reconnaissance de sa faute avec la volonté de s'amender. Reconnaître sa faute et avec une volonté de correction et de s'amender. C'est très important, il faut savoir se remettre en cause. Voilà, ça c'est le mot du jour. Ah, c'est très important. Mea culpa. Ah, mea culpa. Bakary dit mea culpa. Mea culpa. Donc c'est bon comme ça? Ça, c'est le mot du jour. Maintenant, on va aller à la date du jour, Bakary. Vous connaissez la place OMVS? Hein? La place? OMVS. Bakary, tu connais? C'est où? Beleza. Kelembe asila. Ay kelembe asila. Kelembe asila. La place OMVS se trouve à Bomagoukura, ancienne place Gondol, au croisement de l'avenue Moussa Traoré et l'avenue de la Nation. L'avenue de la Nation, c'est celle qui quitte le monument de l'indépendance pour descendre dans le marché. Et l'avenue Traoré, c'est celle qui quitte devant la pharmacie pour venir vers la route Mamadou Konaté. Et la troisième route, c'est la route Mamadou Konaté qui quitte le ministère de l'Éducation pour aller au rond-point. Donc c'est les trois voies qui se croisent. Okay. On appelait ça ancienne place Gondol pour les habiter. Pour mon oncle Doumbia, pas pour Bakarien. Pour moi, on l'appelle place Gondol. Lui, il connaît, c'est là-bas la place OMVS. La place OMVS a été inaugurée le 20 octobre 1992 par le premier ministre de l'époque, Younous Touré. Donc, il y a la place Gondol qui est devenue place OMVS. Mais à l'issue, bon, Korlem Bafo, Gondol Koro. Voilà, Gondol Koro. Voilà, ça c'est pour le même Dumbia. Voici le mot du jour, Bakary. La tolérance est le haut degré de la puissance. La citation du jour. Oui. Très bien.